أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. إن الحمد لله نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهديه الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. ثم نصلي ونسلم على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أمبي الله تعالى تنوكا ولمندو kanyini masabala fa kambe swaba ma fota woni keta wani ngene tabela jelena ambe kishini nema chama nyini ala fa ko shura ka jona mandika jomin kada e katime dan fembe ka na nyoma dan nyontina dan tuguni nodi abul qasimi muhammadul bashir sallallahu alaihi wasallam jomin do ni sella ka shiye kelimpe allah taala be sele ka shiye tam no boray ala ka nyi kono amina suran qur'an damene sura min togo ko al-qadr. suratul qadr. suratul qadr ko latige ko fo sura latige ala be femunu natige o bebe latige shumina o ko fo sura ala yini suranta ka dawdela. suratul qadr dongela fanchama nyayira ko makka sura do fene yayira ko madina sura ndella kafiye ngo suran dama do bi qur'an ko no nyogon so soba do ba ke makka e do ba ke madina ni jama fanchama tara yoromi jetibe keno de kasoro do fenanu kadallu be nyogona ka fokoni suran o be kem madina suran wal mo be kem makka suran. al qadr o yella tigede la tige min ko do ya ala be femunu na tige san kono ala bo be la jelenjigi wal ma ko kuma fo shudo di kono namba fama ko laylatul qadri. laylatul qadri o korba manangana madi koro kolla tigashu fam bebe la tiga domi o bebe shumima o de laylatul qadri. laylatul qadri abe sungolo de kono ate kalo werala da abe sungolo de kono ate kalo werala yala abe sungolo domi na o fena donin do ala karama dongelen fanyede ako laylatul qadri be sungolo kono kran yala akletan laba kran yala kletan laban kono jati munun dafalinte ina fa kile mugani kelen shu kile mugani sabashu kile mugani duru shu kile mugani wolum flashu kile mugani kononton shu ala kira ko nan kera nyini baye kanka nyini ni kile duru kononan don ngela fanchama ko ni tamashien min fo o ye kile mugani wolum flai kabi son ka ke o yeda muna sandola muslimu binani hadisa doye ko ala kira ko sahaba ma ko ni mami be laylatul qadri shun nofe ko kile mugani wolum flashu do hadisa ni kene abi muslimu fana kononan nga yala ala kira ko sambe laylatul qadri de bebe mugani wolum flashu ma wal makuma ni fora sami kira kambo de ma don ngala fanchaman ko kira ya fo sami ka kambo sande laylatul qadri no ta le rek nyina ma yala e tamashin do di ko laylatul qadri dugu se je ko lu beke ko do di laka be klem gwani kelin shude ma o ma ke klem gwani wolon flay o to mala klem gwani kelin shu o beno o re kama don ngala ko laylatul qadri ka be munu ni shu duru de ni yoche sando tabe be klem gwani kelin shuma do be klem gwani sabama do be klem gwani duruma do klem gwani wolon fla do ere be ke klem gwani konontoy ngani yalla je adama den fanchama kelendo ki ton klem gwani wolon fla shude ka an ka jamana kono ani diye jamana chama klem gwani wolon fla shu chama ga jeti ode o jati na bena sawaba alhamdulillah ye here so na ma be sawaba ma eduma shuwere jonno te ifillade
iyo sa laylatul qadri jede ni ma min do laylatul qadri shusro ala batola ijole kabe be san bishegini san saba ani kalon nani ala bato kabe be odem san bishegini san saba ani kalon nani ala bato ni ma min yo ka ala bato la yebo de baraji so ma min yera shibe ni soro amanjane ka baraji chama soro ka soro shire malla bole kere laylatul qadri ko yeninde otman be je ka do de ke ala kan garjiga do ala na fili do fana be ko laylatul qadri e flade laylatul qadri fitini o be sungolo makono kle tanduru shula laylatul qadri kuma ba ko be sungolo kle mugani wolonvula shula ni fili jamana kono de sungolo makono kle tanduru shu misiri do be na yayi olu do be seli de ke ko joke meseli jo shite sharia kono ko ala kacidi nya to da ko joke meseli o joti kira yɛrɛ ka nafila seli a ka ɲɛnamaya bɛɛ a ma deli ka tɛmɛ jɔko 11 kan riwaya dɔ la jɔko 17 a ma fɔ e kana tɛmɛ o kan dɛ mais ala ka ciden da m'a fɔ a ye nin hakɛ seli kira m'a fɔ hali 11 a ma fɔ an k'o seli dɛ a ko seli ye fila de ye ni maa min siranna fajiri ɲɛ i bɛ 1 seli k'o kɛ witiri ye a ma 100 fɔ a ma 80 fɔ a ma 50 fɔ ɔ kuma tɛ sunkalo makɔnɔ tile 15 su anw caman y'o kɛ k'o ye laylatul qadri fitini o su bɛ kɛ jɔ 100 seli la o tile bɛ kɛ sunna ka sɔrɔ dalu tɛ ala an ni hadisa yera a la hadisa kɛnɛma tɛ an k'an janto laylatul qadri tɛ 2 ye san kɔnɔ 1 de don o 1 fana bɛ sunkalo de kɔnɔ sunkalo tile 10 laban kɔnɔ sunkalo tile 10 laban jati dafabali olu fana kɔnɔ n'an b'a fɔ a ma ko chiffre impair al awtar jati minnu bɛ yen n'o ye 1 ye a bɛ sɔrɔ olu de kɔnɔna na o tuma na o latigɛ ala ye baaraw de k'a kɔnɔ kuranɛ jiginna o de la inna anzalnahu fi laylatin mubaraka ala ko ale y'a jigi su barkamalen de kɔnɔ o de ye laylatul qadri su hatta ala b'a fɔli min kɛ kuranɛ na shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan ala kam laylatul qadri de ma sungalo betew a kɛra laylatul qadri de kɔnɔna na o tuma laylatul qadri Allah ta'ala ye suran dɔ de da ala ko sura kɛ ko suratul qadr amino kibaro de me aya 5 kɔnɔna na an b'a ɲini ala fɛ ala k'a faamuya di ama na bismillahir rahmanir rahim inna anzalnahu fi laylatil qadr bismillahir rahmanir rahim barakatan wa isti'ana an bɛ ni suran fana kalan daminɛ ni Allah ta'ala tɔgɔ ye الرحمن ألم يكرجين ملا بولين تجيه الرحيم ني أمسبا ألا كرا كيامان لما كرن كرنين تجيه إنا ألا كوالم مسا ألا أنزلناه كالي ألا يا جيجين كجمع جيجين ويقرأ نادي أربو بافون لما كد ضمير مقدر هوني أبشي كتا قرآن دي ما كداك ألا يقرأ نتا تغم سورة ورلا munteni o bayira ka fo ala kante fen flamma de akame qur'ane de ma inna anzalnahu ala ya jigi mu qur'ane fi laylatil qadr la tigashu kale ala yi qur'ane jigi ka bel la tigashu de ma inna anzalnahu fi laylatil qadr ala ya jigi ko ka bel la tigashu ma aha وما أدراك ما ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر يلا محمد إما دون فمي ليلة القدر إما دون ليلة القدر من دو إما دون ليلة القدر خير من 1000 شهر ليلة القدر نلا تجشني خير ككفسا من 1000 شهر كتمكلو بكلينكا yɔrɔ kalo 1000 ala bato an y'o de fɔ dɛ an ko san 80 san 3 kalo 4 o ye kalo 1000 de ye o bɛ bɛn o de ma mais ala ko a ka fisa n'o de ye n'a ka fisa n'o ye a bɛ bɛn joli ma Allahu a'lam ala de b'a dɔn dɛ silamɛw a y'aw jija dɛ wallahi a y'aw jija dɔnnikɛlaw y'a yira nin kuma la wala ka ciden a ka mantonw ka baraji de delila ka yira a la k'a jɔrɔ a la kosɛbɛ a kasira ka kasi a ko ala manton minnu tɛmɛra olu ye si min sɔrɔ ne ka mɔgɔ ma sɔrɔ dɛ ne ka maaw si tɛ tɛmɛ san 60 ka taa bila 70 la caman n'a fɔra olu ka sa ka sɔrɔ u ma baara caman kɛ olu ni manton tɛmɛlenw bɛ jɔ kɛnɛ kan cogo di u ka barajiw bɛna damakɛɲɛ cogo di ala k'a ma a kana dusuma kasi a kana kasi n bɛna fɛn dɔ d'e ma i ka manton si tɛ baara min bɔ o ka baraji bɛ caya ka tɛmɛ o kan o de kɛra laylatul qadri kɔni
o de kama kana ke sunongo la de ay wuli kaw jo o ama fanga tan sigi fene ka ke wajuru la mayda ne ma foni o ke ti baraji soro de me mun fora o e jolidi man qama laylatal qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi ma min laylatul qadr shujjo ala yo de fo aya joni seli aka joni qur'an kala ka joni zikru kali aha me abe biye suya ngata misru kono ado rebe nu tara kabaku da ni ji kalama klawati koni mase ado ti kunun ka bosnal ale do ani sunongo ka biaka ashite korbani shi e ma jode hale ma sigi aha aforo ko ka jo ima jo munu baka sigi hale fena ma yo lu fena na etakera sunongo di ikani yera negati kele barajila da kata misiri kono na fa wati be sere ba me migro la ay mo la kunu e maw ye misiri ke daawra yo maw yu ka soblade kana misiri ke daawra ngin na la bato de la mumbis no goy ikana sunongo e sanja mange sunongo la koy otuma na etara misiri la dongele mina etoro fana ke sunongo nambe nunu baraji hake don ante nunu be ke sunongo la de ala kwa kafsa ni kalo bakele inde o qur'anye jati minde o tede a baraji ka bokati malo ereka تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر تنزل الملائكة ألقوا عدون شوكم ملكة وبجيجي والروح أني الروح دوكو يا دم ملكة دوكو أي كوني بنيا دي كالاسي جبريل ما عليه السلام ko jibril le ruhi malakaw be jigi ani jibril alayhi salam fiha adonshu bizni rabbihim nuti alaka yamariyai jaw te jigu kumfe o be jigi de ko ala yambla kana min kulli amr kabo konya bela konya be do ko ya ala bato bela jelene o de kamali munu meti usigi adobe dalutani ndela ko konya be o ko ali ki sigi kallamele ke kebe baraji soro fanana walma yim musoyi tiseli etise ka wuli ki jo ibolo be jila o fana be toli min ka sokono ka ala ko foke ka fana ba ka baraji soro o hal ni baraji soro ngon be mun fi ma min jomba senka ala batola wati o ka baraji ni tati kelenda ko meleke unana donshu jibril fana binana akotigi ala ka yamariya de kono ka bolla hala bela jelena aha salamun hiya hatta matla'il fajr salamun hiya ala ko donshu ye don shek sécurisé sécurité hulale o de be jiga don su ka don sécurité bonya koni kala yere be basigi chaman de jiga su walma ala be toro be yele a don su hali bana jugo ka te jigi walma jina shetana mi mena ka wala fili ko fana te jiga don su o be ke kado ye ka bo ala yoro la ko ka dawma de salamun hiya rado ko meleke bu tige di dambe assalamu alaikum salamu alaikum nato dallu don de nato dallu don salamun hiya adon sécurisé len adon sécurité di ala be toro be yele toro te jigi aw ka don aw be hakli sigi ani hakli tige de kononan aw be to chogo kononan aw be sécurité la hatta matla'il fajr fokata se fajiri kene chilima fokata se fajiri kene chilima ase qur'ane kalani sécurité de suratul kahf la ndella katima kaya cedo tora so kononan abaka suratul kahf kala aka so de sirlendo dukena manana ala yere be sokono abaka suratu kafi kala ka to kalana so be girina fa ka jurutige ka bole kata sobo manga mimbo ale be bole kana sola je abasoro fushite sola mogotaka so baga mogotaka sola sira me so yere de sira na yere abe do sokono tuguna be kalanda mene ironi gele so be green ina fa bina jurutige ale torani na safu kata suron yere kunche do jele atara fa ala kira alayhi salam ko ala kira ne kaba ko yenga sokono suro de kira ko yemu ya alayhi salam ko ne tora qur'ane kala ne la nga sobe green ni ye qur'ane jo sobe hakili sigi soro ni ye qur'ane kala be green ni nya jo be hakili sigi soro ala kira ko to kunno ko ayde ala kira ko ki to qur'ane kala na ko ala kumba ka sécurité de jigi ka du kono ki ka du koloshi o sécurité jigi tola iga so nya daro de ka me nya to yeda fendo be anga baga mba ya nya ta ayde kuma dɔ bɛ an ka baganw b'o mɛn mɛ an yɛrɛ t'a mɛn dɛ wa ala ye kuma fɛn fɛn bɔ i tulo kan ko e t'o mɛn i kana ɲini k'o mɛn dɛ yɔrɔ adamaden ka curiosité ka bon ala ko i ɲɛ kana da fɛn o fɛn kan kana jagoya k'o ye i ka hɛrɛ t'a la e ma ye kira ko mɛlɛkɛw bɛ su dɔ gosi kaburu kɔnɔ
o b'a gosi ni nɛgɛ bere ye i bɛ diɲɛ jinɛw ni adamaden bɛ fara ɲɔgɔn kan o se ka nɛgɛ bere kɔrɔta o b'o de da su kunna kafiri su k'a bɛ kule kan na dantanfɛn tɔ bɛɛ b'a kule kan mɛn fo n'a kɛra jinɛ ni adamaden ko jinɛ ni adamaden de t'a mɛn ko ni anw yɛrɛ y'a mɛn an t'a ni si ta k'an bɛ sa o yɔrɔ man jan o e ka lɔgɔma labɛnnen do i bolo k'i b'o don i da i tulo bɛ su kule kan na kaburu kɔnɔ o dumuni bɛ kunu tuguni kɔngɔ tɛ nin fa e labɛnna k'i b'i da ka sunɔgɔ su kule kan bɔra o sunɔgɔ bɛ kɛ tuguni o sunɔgɔbaliya fana nin fa o de kama olu kuma dɔw mɛn baliya an ka hɛrɛ de b'o la ka tɛmɛ a mɛnli kan a fɛn dɔw ye baliya an ka hɛrɛ de b'o la ka tɛmɛ a yeli kan o tuma na nin basigi ninnu bɛ jigin fo ka taa se fajiri kɛnɛ cili de ma an kɔni t'a ye dɛ mɛ an k'a bila an kun na ko nin su ni ala ye hɛrɛ caman jigin dɛ hali a tile kira ko tileba ti bɔ a don ni don min su bɛnna leilatul kadiri ma a don tilefɛla ko an tɛ yelenba ye tile la i ti yelenba ye san fusufusunu yɛrɛ bɛna yɛrɛ dɔɔni yɛrɛ n'a kɛra sanba yɛrɛ fana ka kana bara an na olu ye taamasiyɛnw ye ko k'aw gulon a la mɛ an k'an jija dɛ an kana an gulon don kelen na k'o de don an k'a ɲini don nin bɛɛ kɔnɔ ni e y'a ɲini don bɛɛ kɔnɔ nin y'i gulon don kelen na k'o don hali n'a kɛra o ye e ye waati tɔ min kɛ ala bato la a ka baraji ye kelen a ka baraji ti kelen koyi maa min sɔrɔla ka wuli ɲɛ o bɛ ɲɛkomi min kɛ tile kɔnɔ i t'o ɲɔgɔn kɛ dɛ fo ni bana b'i la fo n'i man kɛnɛ n'o tɛ o bɛ ɲɛkomi ko hakɛ min kɛ i t'o kɛ nin bɛ hakɛ min kɛ ala ko la o bɛ baraji min sɔrɔ i t'o ɲɔgɔnna sɔrɔ dɛ ala ko sécurité de bɛ to aw kunna sa hatta matla'il fajr fo ka taa se fajiri kɛnɛ cilen ma suratul qadr a fana bɛ baya ka bɛn aya 5 ma an b'a ɲini ala fɛ a nafa n'a hɛrɛ ala k'o don an garijɛgɛ la